Allahu akbar. أول مرة. Kuma an y'aw da fɔlɔ cogo min. وتركتم ما A ye fɛn bɛɛ to. خولناكم. Anw masa ye hɛrɛ min d'aw ma, a y'o bɛɛ to. وراء ظهوركم. An bɔta kɔfɛ diɲɛ rɔ, n'i sara, i bɛ taa ka wari to, i bɛ taa ka musow to, i bɛ taa ka denw to, i bɛ taa ka du to. Olu tɛ t'i nɔfɛ. وما نرى شفعاءكم. O ma nara, anw ma yeli kɛ. Kuma an jɛ an ka tɔnɔdɔnni boliw la. Anw ɲɛ t'u la an nɔfɛ yan. الذين U boli minnu. زعمتم. N'aw kafiriw y'a kunna kuma fɔ. أنهم K'a fɔ jo ninnu. فيكم. Suraka k'olu y'ala jɛɲɔgɔn ye. فيكم. Aw la. لقد تقطعت. B'a ti a ɲɛnamaya sababu bɛ tigɛra. وظهروا. An n'olu cɛ. وضل ما Fɛn tununna. عنكم. Ka bɔ aw ma. كنتم Aw kɛra. تزعمون. Aw bɛ min kunna kuma fɔ. Ni samiriw y'i nɛgɛ. Samiriw bɛ dɔ nɛgɛ, u b'i yɛrɛ kɛ k'ale ye waliyu ye. Ɛ, waliyu tɛ. K'ale kira ye. Ni samiriw ye nɛgɛ sa. I mana sa, mɛlɛkɛw de bɛ na. Ayiwa, ko i n'i ka samiriw ko u bɛ mini. Sago de b'ale bolo. I ka samiriw bɛ yen. A b'a fɔ mɛlɛkɛ ma ko an ka tɛmɛ o kan, u ɲɛ n'a ɲɛ K'ale u sɔnna tununa na. k'ale don. U ma tuni na dɛ, i ye baara min kɛ, n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Allahu akbar. إن الله I k'a dɔn ka kamana guwan masa. خالق الحب. Ale de ye ɲɔkisɛ cibaga ye. والنوى. Ntamarokolo cibaga ye Ala ye ka bɔ ntamaro juma. يخرج الحي Ala de bɛ ɲɛnama bɔ. من الميت. Su la, adamaden bɛ bɔ mani la, kɔnɔ bɛ bɔ sɛfan na. ومخرج الميت. Wa mukhrijul mayyiti, su bɔbaga ye Ala ye. Min al-hayyi, fɛn ɲɛnama la. ذلكم. Ɛ, ntamarokolo ni ɛ fɛnkisɛw cili ni su bɔli. O الله. kɛba aw ye, n'aw m'o dɔn. Allah, o de ye kamanagan masa ye. فأنا Cogo jumɛn don? Tubakun bɛ se k'aw yɛlɛma ka bɔ limaniya ma dalilu jɔlen kɔ. خالق الإصباح. N ka bɛ sɔgɔma kɛnɛ ci masaden ma. وجائل الليل N ka bɛ su kɛbaga ma. سكنا. Hakili lasigi wagati ye. والشمس N ka bɛ tile kɛbaga ma. والقمر. Ani kalo kɛbaga, n ka b'o de ma. Naani jate mɔgɔw m'u ka jate dɔn ni min ye. ذلك. Zalika, n tɛ ka di minnu f'i ye. Taqdirul azizi. Ne ye arabuli masa ka latigɛ ye. العليم. A ka mara kɔnɔ, alalimi masa min b'a ka danfɛnw lacogo dɔn. وهو N'i ma falikul isbahi don halisa. الذي Ale de ye masa ye. جعل النجوم Ala de ye dolo kɛ. Lakum, aw silamɛw ye minnu bɛ taamasiyɛn, minnu bɛ ko dɔn. لتهتدوا Musa kana sira sɔrɔ biha ni dolo ye. في ظلمات البر. Ba jiri de bɛ fiɲɛ ni bɛ taama yɔrɔ la, i bɛna dolo filɛ bɛ kɔnɔ, an bɛ nin dugu in bɛ ni ɲɔgɔn seli la. والبحر. Ani n'a bɛ baji kɔnɔ, a bɛ sira dɔn n'a ye. قد فصلنا الآيات. Sani k'a to u ka busoliw tila ka bila bato ma. K'ale ka mankan dɔ kɛ. Han, bato bɛɛ tun bɛ boli ni o bɛɛ tun bɛ taa ni fɛn de ye, dolo de ye. Qad fassalna l-ayati, ba anw masa ye kabako walawala. لقوم Maaw ye. يعلمون. Maa minnu b'a dɔn. وهو N'i ma kamanagan masa dɔn. الذي Ale de ye masa ye. أنشأكم Ale de y'aw sindi. من نفس Ka bɔ ni la. واحدة. Ni ye ni kelen pe ye. فمستقر Sabati yɔrɔw bɛ. ومستودع. Kalifa yɔrɔ b'aw ye. قد فصلنا الآيات. Mustaqarru. Mustawdaw. Mustawdaw ye mangasa ye. O ye cɛ kɔ solo ye. 180. O y'a faamuya, o ye mustaqarru ye. Mustawdaw ɛ ɛ ayi, mustaqarru, i bɛna sabati yɔrɔ min, o ye ba dɛbɛ ye. Fa kɔsolo ye mangasa ye. N'a bɔr'o la, i bɛna n'a ye feere yɔrɔ la ka n'a dayɛlɛ ka sɔrɔ k'a feere mɔgɔw ma. Adamaden bɛɛ bɛ taa i b'i fa kɔsolo la, o de y'i fɛ, sariya y'a ɲini i fɛ i k'i fa in dɔn, hali n'a kɛra kafiri ye, i ka ɲuman k'a ye. Allahu akbar. قد فصلنا الآيات Baati anw masa ye kabako walawala. لقوم Maaw ye yafqahuna, maa minnu bɛ kumakan faamuya. وهو N'i ma kamana gan masa dɔn. الذي Ale de ye masa ye. أنزل ماء A ye ji jigin. من السماء. Ka bɔ san nɔ. فأخرجنا Anw masa ye bɔli kɛ. به Ni ji in ye. نبات كل شيء. Fɛn kelen kelen bɛ ka fɔ nin fɛn na. U ko nin ma ko iltifatu. Iltifatun anil ghaibati. Han? Ila takallumi. Ma kun bɛ ko dogolen kan wa huwa ala n'i m'a dɔn ale de ye masa ye anzala ma a ye ji jigin mina sama ye ka bɔ san ma a y'o fɔ tuma min a ye komi o kun tɛ kɛnɛ kanko ye ani ka ko fa akhrajna anw ye bɔli kɛ sa o ye iltifatu ye a ye kuma dabila a y'a kuma bɔ ghaiba la min dogolen bɛ ka na n'a ye min bɛ kɛnɛ a kun Allahu akbar. وأخرجنا O de kosɔn anw ye bɔli kɛ منه minnu kabini ɲɔkisɛ la kadira ɲɔkuru kɛnɛ an y'o bɔ ɲɔkisɛ la نخرج حبا an bɛ ɲɔkisɛ bɔ minnu ɲɔkuru la i متراكبا bɛ ɲɔkisɛ yɛlɛ yɛlɛlen ɲɔgɔn san nɔ ومن النخل o bɛna nakili ntamaro ju fana la من طلعها min paliya kabini a den foroko la nun ntamaro tinzanw bɛ b'o la دانية minnu ka suru suru ɲɔgɔn na وجنات ani nakɔforo an y'o anw masa y'o bɔ ni ji ye من o أعناب nakɔforo in ye rezɛn nakɔforo ye وزيتونا ani zeyitunu nakɔforo ورمانا ani oromani nakɔforo مشتبها ala kaw ni zeyitunu ni oromani fila yiri fura bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ وغير متشابه masaw denw ye bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ sana ye انظروا aw silamɛw ka filɛli kɛ إلى ثمره ka taa ila samari ka taa yiri den ma tuma min a samara n'a y'a den yɛrɛnin bila tuma min sigi k'o lajɛ i وينعه k'a filɛ sani ka taa sa den mɔni ma إن لآيات n'a y'a den labɔ ani sani ka taa sa den mɔni ma n'a y'i ca mangorodenni na ni buteli ye i ka mangorodenni sɔɔri o da fɛ i k'o siri i k'a to yen masa min ye mangoroden min y'a bɔ feere kɔnɔ k'a kɛ denni ye o masa b'a kɔkɔ i ka buteli in kɔnɔ fo ka taa siri foyi t'a bali. Allahu akbar. إن لآيات inna la-ayati k'a dɔn kabako caman bɛ. لقوم fi dhalikum ni aw ye yiriden kolo da n'a nana falen yiriden falen ju nana wuli mangoro don wa ntamaro don wa erezɛn don wa ni ju nana se yɔrɔ dɔ la yamaru bɛ di a bɛ den dɔ a bɛ feere kɛ o feere n'a y'i diya i bɛ se ka girife nati o la i bɛ a bolo dɔ tigɛ ka yiri wɛrɛ girife o la ale b'o yiri wɛrɛ lamɔ ale den bɛ dilan ka kɛ o yiriden damu bɛ taa fɛ nka sa o yiriden min damu bɛ taa ale den fɛ han a yiriju de bɛ yiri a ka den latɛmɛ a fɛ i b'a sɔrɔ girife ju kelen sisan kelen bɛ ka girife bolo caman k'a la a b'a kelen kelen bɛɛ den cogo min sa a bɛɛ den ye mangoro den kɔni de ye. Kosɛbɛ. Allahu akbar. Liqawmin kabako b'a la maaw ye. يؤمنون Maa minnu bɛ limaniya Allahu ta'ala ye. وجعلوا شركاء الجن Wajalu lijinna. وجعلوا الجن Kafiru ye jinɛw kɛ suraka jɛɲɔgɔnw ye. Lillahi Allahu ta'ala ye bato la. وخلقهم Wallahi Ala dun de ye jinɛw da. وخرقوا Wa kharraqu banina. وخرقوا بنينا Kafiru ye denkɛw tigɛ lahu Ala la. وبنات U ye denmusow tigɛ ko y'a ta ye ko malikaw y'Ala denmuso ye. Ko Nabilayi Isa y'a denkɛ ye ko Uzairu y'a den ye. Gayri ilimu y'o kɛ n'a ma kɛ ni dɔnniya ye. Subahana wala saniyalen bɛ ka bɔ den ma. A sekɔrɔtalen bɛ amma ka bɔ fɛn ma. Kafiru bɛ ka Ala mato mankutu ni denminɛ min ye. بديع السماوات N'i ma Ala don ale de ye sankolo 7 dabaga ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ. والأرض Dugumakolo 7 dabaga ye Ala ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ. أنا Cogo jumɛn don? Yakunu waladun ni den bɛ kɛ lahu Ala fɛ. ولم تكن صاحبة Furumuso ma kɛ lahu Ala fɛ. وخلق كل شيء Ala ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen da. وهو Ala عليم ale ye dɔnni masa ye. بكل Ni شيء ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. ذلكم Nin الله kɛbaga aw ye min Allah o de ye kamanagan masa ye. ربكم Aw ma don. لا إله Ma si ma kɛ illa huwa ne k'ale Alahu taala kelen pe. خالق كل Fɛn شيء kelen kelen bɛɛ dabaga ye Ala ye. فاعبدوه Aw ka Ala kelen bɛ bato. Huwa Ala. وكيل Ale de ye tangani masa ye. Ala kulli shay'in. Ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. لا تدركه الأبصار Ɲɛw tɛ Ala digi ɲɔgɔnya k'a ye. وهو Ala yudrikul absar. Ale de bɛna ɲɛw digi ɲɔgɔnya. وهو La tudrikuhu l'absar. Sankolo min filɛ nin ye, e tɛ sankolo ye koyi. Sankolo de bɛna da i ɲɛ kan. Tile min filɛ nin ye, e tɛ tile, tile ja de bɛna da i ɲɛ kan. N'a sɔrɔ kabiliya bɛ ɲɛ la, a bɛ tile ɲɛ. Ni kabiliya b'a la, a bɛ dolo ye. Ni kabiliya b'a la, a bɛ jɛman ye, ni kabiliya b'a la a bɛ finman ye. O bɛ maa dɔw ɲɛ sɔrɔ ɲɛkisɛ dafalen don, nka ta kabiliya tɛ ɲɛ la, a tɛ ɲɛ tɛ foyi ye. Bon, alikiyama don ala yeli n'a a fɔ k'a bɛ ye, n'a fɔra k'a bɛ ye, e tɛ wuli ka taa ala ye koyi, ala de bɛna da e ɲɛ kan. Maaw ka yecogo tɛ kelen ye alikiyama don. Alahu taala la dɔ ka tele bi yan, je de sɛbɛn b'a ka tele kan, a bira yɔrɔ jumɛn? Dɔ ka tele binna kɛnɛ ma, je de b'a kan. Moto kelen don wa? Moto de kelen don wa? Moto kelen don. A b'o fɔ ka fara kan. Moto kelen don, a bɛ ɲɛ i bolo. I y'a faamuya? Alikiyama don, mumini bɛɛ bɛ ala ye. N'u donna alijinɛ kɔnɔ, i mana don alijinɛ kɔnɔ tuma min, parce que i mana kɛ mumini ye diɲɛ in na yan, a bɛ arabi Alahu ma f'i ma fɔlɔ f'i ka sa. N'i sara tuma min, u k'i ko dɔn, arabi Alahu bɛ sɔrɔ ka fɔ komi min bɛ sa, an tɛ cogo dɔn a la. N'a sera jɔ kɛnɛ kan ka sɔrɔ jurumu ma i ka silamɛya tiɲɛ, n'o y'i ladon alijinɛ kɔnɔ, o tuma arabi Alahu bɛna f'i ma. O k'a di Buye ma, ayiwa denkɛ ye ma k'a bila jeli don. 900 ne ye jeli b'i bolo ye, 8100, 8500 min fara a kan. A fɔ ne tun ye dɔ di dɔ ma, n ko k'a d'i ma, i n'a tigi ma s'i ma. I y'a faamuya? N'i donna tuma min alijinɛ kɔnɔ, bɛɛ mana se sisan, sabaw ko bɔ ko ko dɔ tora, a bɛ ɲininkali kɛ, a bɛ ɲininkali kɛ 9400. Bɔn, Dawud Sangare o nana ni 5000 ye, ko k'o fara a kan. 5000 in dɔ sɔrɔ, ni ala sɔnna ma, n'an ye caman sɔrɔ, an bɛ taa ni kalanyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ de tɔgɔ ye Buye fɛ yen, ka taa fɔ a ka dugawu k'a ye, ni ala sɔnna a ma. Ɔ, n'an b'a fɛ ka taa don min, an n'o fɔ mɔgɔw ye, an k'an ka wari min fara ɲɔgɔn kan. Ɔhɔ, a den yɛrɛ kɛ sago den. Awɔ, i y'a faamuya? Ni bɛɛ donna alijinɛ kɔnɔ sa, ala bɛna ko bɔn ko caka kɛra ko mun y'i jɛ? I b'a fɔ sisan ma foyi ma ne jɛ. Ni yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn y'i jɛ dɛ. Ne kɔni ne miiri t'o la, foyi ma ne jɛ, fɛn bɛɛ bɛ n bolo. U b'a fɔ ko fɛn dɔ y'i jɛ sa. A b'a fɔ ko fɛn dɔ m'e jɛ. I bɛ so min kɔnɔ sisan, n'a ye n diya, n b'a fɛ i ka wuli i ka bɔ. Ne b'a fɛ i ka wuli ka bɔ. O tuma kumakan kelen bɛ yen, o de ma f'i ye fɔlɔ. N'o y'i jɛ dɔrɔn, n'o ma f'i ye, fɛn bɛɛ y'i jɛ. Wa nin kuma kɔrɔ ye min ye, n'aw mana taa dunanma yɔrɔ la, o mana bonya bɛɛ d'i ma k'an ye n ka dutigiya kalifa i la, yɔrɔnin kelen b'i jɛ dɛ. O b'i jɛ. O de duwanu min Allah, an jɛni mana min bɛɛ kɛ. Parce que ni u y'i dutigi musonin fɛ yen don o don, i b'i ka minɛn ye kɛnɛ ma. N ko komi den tɛ ala fɛ, muso tɛ ala fɛ, ni ala ni maa bɛ fili ɲɔgɔn kan tiɲɛ ma, o kɔsɔn a b'a fɔ ko fɛn dɔ tora. A ko n ɲɛn'i ma, i mana fɛn fɛn kɛ, a b'a a patɔrɔn o de tun bɛ n jɛ. E yɛrɛ b'a ko patɔrɔn tun bɛ n jɛ. I y'a faamuya? Bawo ko o de tun bɛ n jɛ. Ɔ, n'o tun b'i jɛ, wa o fil'i bolo. Fɛn fɛn ka di i ye sa, o kɛ. O de ye rabi Allah anhu. Ni donn'o la, n'a fɔra don min ko fɛn min ka di i ye, i bɛ taa, i bɛ don ala ka martaba dɔ kɔnɔ. I bɛ don ala ka martaba dɔ kɔnɔ, o bɛ yɛlɛ i kan. Seli fɛn o fɛn ni maa y'a ye, o ye ala de yɛlɛ ye. Fɛn o fɛn ni ɲɛ b'a la, bɛɛ ye ala ye. N'i ye kɔrɔ ye, ala de y'a dilan, o ye ala yeli dɔ ye. N'i ye tile ye, n'i ye kalo ye, i bɛ don o kɔnɔ. Ni min ka di i farikolo la, a bɛ farikolo bɛɛ kɛ ten. N'a y'i diya sisan, n'i ko i fari bɛɛ ka kɛ sanu ye, a bɛ k'a ye. N'i ko a bɛɛ ka kɛ jama ye, a bɛɛ k'a ye. I y'a faamuya? Farikolo ma yɛlɛma dɛ, farikolo b'a cogo la, o de bɛ da i kan. N'i mago bɔra o la, o bɛ bɔ yen, dɔ wɛrɛ bɛ da i kan. Bana t'i sɔrɔ, foyi t'i sɔrɔ. Yɔrɔ produit ninnu bɛ ka min kɛ, waati b'a n'o sɔrɔ, ni fa dɔ ma jɛ ka dɔ bilen ka dɔ to yen, i yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen, i bɛ fini min kɛ o yɔrɔ la, maaw kana o yɔrɔ ye. I y'a faamuya? O ye produit ta ye, o tɛ ala ta ye. Allahu akbar wa huwa ala al-latif al-hinɛ ma masa ye alkhabir dugulen don maa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ قد جاءكم بصائر aw muminu a k'a dɔn dalilu minnu bɛ ala yira mɔgɔ la o dalilu caman nana aw ma من ربكم ka bɔ aw ma yɔrɔ dalilu minnu bɛ ala yira maa la o caman nana aw ma ka bɔ ala yɔrɔ faman maa min أبصر n'i ye dalilu in ye falinafsihi y'a y'i yɛrɛ ye don o don kura bɛ fɔ kalanyɔrɔ la yan maa dɔ bɛ yen o bɛ ni d'a kan o bɛ taa baara kɛ sani san wɛrɛ cɛ a y'a sɔrɔ a n'o delila n'a ye min fɔ dɔrɔn ala b'o kɛ e min m'o kɛ i tɛ se ka don o da fɛ o min y'o ye o y'o niyɔrɔ ye e min m'a ye ka taa sira fɛ e min t'o la dalilu minnu ala bɛ dɔn ni dalilu min ye o caman caman de bɛ na an ma a fɛn nana an ma Allahu akbar ومن mɔgɔ min عمي amiya n'i fiyɛna n'i m'a ye فعليها o juru bɛ yɛrɛ de kan وما أنا o tɛ ala kan dɛ kuranɛ kɔni y'a fɔ a fɔra ko latifu bɛ yen ko n'i y'a wurudi nin na k'a b'o d'i ma n'o fɔra ni maa min y'a ye k'a dusukun y'a minɛ a limaniya na n'a y'a k'a b'a sɔrɔ ayiwa y'a ye ne minɛ Allahu akbar وما أنا wa ma ana ni Muhammadu ma kɛ بحفيظ ne ma kɛ bi hafiyedin ne ma kɛ tanganibaa ye عليكم aw ma ونصرف الآيات ونصرف الآيات aw ma sɛbɛn kabakow yɛlɛma yɛlɛma nin cogo in de la mun kosɔn maaw ka se k'i miiri وليقولوا an y'a kɛ mun kosɔn kafiriw k'a fɔ ko laban tuma درست garase Muhammadu taara kalan kɛ maa de fɛ ولنبينه a y'a kɛ mun kosɔn an ka kabako bange maaw ye ya'lamuna maa minnu b'a dɔn تبع ما ya Muhammadu ka tugu fɛn kɔ أوحي u ye fɛn min wayi إليك ka s'i ma min rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ لا إله ma si tɛ illa huwa ma kɛ ni Alahu taala ye وأعرض e k'i kɔ di anil mushrikina ka bɔ filankafow ma ولو شاء الله wallahi n'a kun ye ala ja ma ashraku filankafow kun na filankafoya baara kɛ وما جعلناك anw masa yɛrɛ min kɛ hafizan tanganibaga ye عليهم fan filankafow kan وما أنت e ma kɛ bi wakilin wakili ye عليهم ka bil'u kunna sango i k'u karaba ولا تسبوا الذين aw silamɛw kana jo nini يدعون kafiriw bɛ ka jo minnu bato من دون n'a الله bɛ kɛ ni Alahu taala ye يسبوا n'o الله kɛra kafiriw bɛna ala neni عدوا juguya kosɔn بغير علم n'a ma kɛ ni dɔnniya ye زينا zayyana anw masa ye masirili kɛ لكل أمة manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye كذلك amalahu i ka kafiriya baara an y'a bɛɛ ta masiri ye كذلك nin cogo in de la ثم a bɛ kafirikɛ kɔnɔ somakɛ kɔnɔ k'ale ta ka fisa ni kuranɛ ye kosɛbɛ k'a kɔnɔ k'a ka ta ka fisa ni kuranɛ ye ala ko cogo di ثم o segin o tɛmɛnen kɔ مرجعهم kafiriw seginyɔrɔ lahara إلى ربهم o bɛ ka t'u mama فينبئهم ala bɛ n'u kibaruya bima ni fɛn ye كانوا kɛra ya'maluna ala bɛ fɛn min baara bɛ n'u sara n'u ka baaraw ye وقسموا wa aqsamu man kafiriw y'u kali billahi ala ye جهد u أيمانهم ka kali dan bɛɛ lajɛlen na u ko cogo di لئن جاءتهم آية ko wallahi Muhammadu ni kabako nana anw ma ليؤمنن wallahi anw bɛ limaniya biha ni kabako in ye قل ya Muhammadu a f'u ye إنما الآيات innamal ayatu innama kabako caman den عند o الله bɛ ala di yɔrɔ a b'a jiginni cogo min ka d'a ye وما يشعركم mun b'aw silamɛw ladɔnniya أنها k'a fɔ ko ɲɛ إذا tumana min جاءت ni kabako in nana la yu'minuna ma an k'aw tɛ limaniya n'a ni fɔ ala kɛra ye don min n'i ye kabako d'a ma dɔrɔn an bɛ limaniya silamɛ minnu bɛ yen minnu lafilen na fɔ ala kɛra kabako na sisan walima n'u limaniya an na lafiya ala k'olu dɛmɛ aw minnu bɛ k'a fɔ ko wala ni kabako ye aw b'a dɔn yɔrɔ bɛ limaniya wala u tɛ limaniya aw b'o dɔn wa Allahu akbar نقلب أفئدتهم anw de bɛ kafiriw dusukun yɛlɛma yɛlɛma وأبصارهم an'u ɲɛna yɛlɛ an b'u yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ ma o t'a ye كما i n'a fɔ cogo min lam yu'minu n'u ma sɔn ka limaniya به ni kabako ninnu ye أول مرة siɲɛ fɔlɔ cogo min na ونذرهم an b'olu to ya'mahuna o bɛ kunnasiri la في u طغيانهم ka dantɛmɛ baara wɔrɔ ولو a أننا mana kɛ anw masa نزلنا الملائكة n'a sɔrɔ an kun ye mɛlɛkɛw jigin إليهم ka na makan kafiriw ma وكلمهم الموتى n'a sɔrɔ su kun bɔra kaburu kɔnɔ ka na kuma u fɛ وأشرنا كل شيء n'a sɔrɔ an ye fɛn bɛɛ lajɛlen gɛngɛn ka عليهم n'u sigilen ma كبرا ɲɛna yeli la ما كانوا wallahi makan kafiriw ma kɛ liyu'minu bɛ limaniya إلا أن يشاء wa n'a الله sɔrɔ u ka limaniya n'o diyara Alahu taala ye ولكن أكثرهم mɔgɔ caman bɛ yen olu fililen bɛ nin ma ول- وجعلنا عدوا Waja'alna shayatin al-insi. وجعلنا شياطين الإنس. Adamaden shetanaw, anw masa y'olu de kɛ. لكل نبي. Li aduwan, an y'o kɛ jugu ye. لكل نبي. O iman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. كذلك. Wal jinni. والجن. Ani jinɛ shetana, an y'olu kɛ jugu ye na iman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Kazalika, jugu in de la. يوحي بعضهم. Yuhi ba'du, adamaden shetana dɔw ani jinɛ shetana dɔw de bɛ wahayi kɛ. إلى بعض. Ka taa dɔ ma. Zukhrufal qawli, kɔrɔfɔ ɲɛgɛnnen na. O غرورا. kɛ nɛgɛnni ye. ولو شاء ربك. N'a kun y'i maja. Ma fa'aluhu, tɛna se k'o baara kɛ. فذرهم. Misali n bɛ misali di ma o la, minnu bɛ na n'u na n ka mɛn cocaw coca a bɛ i bɛ cocaw dɔn, aw t'o dɔn. Coca cocaw minnu bɛna dalilu dalilu dɔ b'u bolo, n'u y'a kɛ farakurun kan sisan, o mana kɛ biye bulu kan ka fɔ cogo dɔ kɔ, a yɛrɛ bɛɛ yɛlɛma sisan ka kɛ wari ye. U b'a fɔ olu ma ko coca. N'u nana sisan, u bɛ walisi sigi a falen papiye la, han, u b'a la tɔgɔ in fɔ o ni samiriw de bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'u y'a gosi dɔrɔn, walisi bɛ da talon ka ban, a falen bɛ wari gansan de la. I bɛ wari min, i ka jamana wari fo wari bɛ teli sari ka taa bɔ ka bɛ yan fɛ. U b'a fɔ ko baasi tɛ, nin bɛ ne bolo, n bɛ se k'a kɛ, n b'a kɛ cogo di? Jinɛ minnu bɛ yen, a wusulan de bɛ san o tɔgɔ la. N'o wusulanw sanna o tɔgɔ la, fɛn dɔw bɛ yen, an b'o kɛ produit. N'o kɛra la, a bɛ sɔrɔ ka k'an ta ye. I y'a faamuya? N'u nana n'a ye, u bɛ u y'a a fali min kɛ e ɲɛna, u bɛ a kɛsu ta, an b'a dilan ka di i yɛrɛ ma. I bɛ taa bila i ka so yan kalo tile dɔgɔkun kelen. Ni tile dɔgɔkun ma dafa, o tɛ a tɛ yɛlɛma dɛ. A tɛ dɔgɔkun dafara, a bɛ yɛlɛma, i bɛna a ta. O tuma dɔgɔkun kelen, a b'o min f'i ye, o y'a labɛnnen ye, ale labɛnnen don. E ye wari min d'a ma, o ye kisɛ y'ale bolo. Min filɛ e bolo, o ye papiyew ye. Ale bɛ di ka taa. O tuma sa, e bɛ da in kan k'a garder. Maa bɛ k'a da in garder, e b'a garder. Maa tɛ k'a garder, e bɛ k'a garder. I y'a faamuya? Ne date sera, han, e ma na dayɛlɛ, a b'a sɔrɔ a ye wari min minɛ la, a y'a ɲɔgɔn minɛ maa wɛrɛ la. Yɔrɔ in fɔlen bɛ, aw gansan bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ so da la. N'a y'a sɔrɔ yen, n'a ye dayɛlɛ sisan min, a bɛna kɛsu sɔrɔ, foyi t'a kɔnɔ, farakurun kɔ. O fɔli ma ko cocaw. Zukhrufal qawli ghururan. Allahu akbar. Ya Mamadu, i k'olu kafiru to yen. وما Ani ka u ni fɛn to ɲɔgɔn na, yaftaruna, bɛ ka nkalon min tigɛ ka da Alahu taala la. وتسقى فإذا الذي Ala y'a kɛ mun kosɔn? Maaw dusukun ka se ka lamɛnni kɛ, ka to ka kumakan lamuni ma. الذين maa minnu la yu'minuna afidatu alladhina, maa minnu la yu'minuna, maa minnu tɛ limaniya بالآخرة n'alima lahara don ye. وليرضوا Mun kosɔn u ka jɛn n'u ka kuma fɔta ye? وليقترفوا Tarifu ma, Ala y'a kɛ mun kosɔn ka fɛn ciya kɛ? Olu muqtarifuna, u ye fɛn min baarakɛbaga ye. Ma kafiru y'a ɲini Ala kira fɛ k'a ka kiiritigɛbaga bila u n'ale cɛ, kiiritigɛbaga wɛrɛ bila u n'a cɛ min tɛ Ala ye, ko ka kiiritigɛbaga wɛrɛ bila u ni olu ni Ala kira cɛ. A kana kɛ Ala ye dɛ, parce que Ala bɛ kira fɛ. U ka dɔ maa wɛrɛ de ɲini ka na. Ala kira ko cogo di? أفأبتغي Hakaman حكما ya ne ka kiiritigɛbaga wɛrɛ ɲini wa? Ayiwa, ni Alahu taala talen ni n'aw cɛ. وهو Ala alladhi, ale de ye masa ye. أنزل الكتاب Ale de ye kuranɛ jigin ilaykum, ka taa aw ma. مفصلا Ala kawni kuranɛ walawalalen don. والذين Maa minnu آتيناهم an ye الكتاب kitabu di maa minnu ma, n'o ye yahudiyaw ye, يعلمون olu b'a dɔn annahu, ka fɔ kuranɛ منزل ko jigin fɛn don. N'a ye ja bi tashdidi, n'a ye ja bi takhfifi, n'a ye ja bɛ kɛ munzal, n'a ye ja munazzalu, n'a ye ja bɛ i bɛ a b'a i b'a si ta. Kuranɛ kɛra jigin fɛn ye ka bɔ i ma yɔrɔ. بالحق A jiginna ni tiɲɛ ye. Wala takunanna, e Muhamadu kana kɛ mumtarina, sigabagaw dɔ ye. وتمت كلمات ربك I ma ka kumakan dafara. صدقا A ye kiiri minnu fɔ, a ye bagabagalikan minnu fɔ, a ye layidu minnu fɔ, olu dafara. وعدلا Sidqan, k'a bɛɛ kɛ tiɲɛ ye. Wa a kɛra tilennenya ye. لا مبدل Mafalennibaga tɛ kalimati, Ala ka kuma fɔta la. وهو Ala السميع ale mɛn ni masa ye jɔn ka fɔta la العليم jɔn ni masa n'u ka baarakɛtaw ye وإن تطع akisara man ya Muhammadu a mana kɛ n'i kun sɔrɔ ka tugu mɔgɔ sɔrɔ caman kɔ في الأرض maa min bɛ dugukolo kan n'i sɔrɔ i tugura caman kɔ يضلوك o b'i lafili an sabilillah ka bɔ Ala ka sira siraba tilennen ma إن يتبعون olu tɛ ka foyi nɔ minɛ illa zanna fa mana kɛ bisigiya ye وإن هم kafiriw ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa yakhrusuna musa nkalontigɛli de la إن ربك i k'a dɔn i ma هو Ala tigi tigi أعلم ale ye من dɔnni masa ye maa maa dɔn يضل maa min bɛ fili عن سبيله ka bɔ a ka ale ka taa sira ma وهو Ala أعلم ale de ye dɔnni masa ye بالمهتدين ni maa kananu ye Ala maa n'a kanana فكلوا o de kosɔn aw silamɛw ka dumuni ɲɛ مما bagan bɛɛ la zukira ismullah n'u ye Ala tɔgɔ fɔ ale ye bagan o bagan kantigɛtɔ la a y'o dun إن كنتم n'aw kɛra muminina limaniyalibaw ye بآياته Ala ka kabakow ye وما لكم mun b'a aw silamɛw ye alla ta'kuluna ka dumuni ɲɛ مما bagan na ذكر اسم u ye الله Ala tɔgɔ fɔ ale ye bagan min na وقد فصل ما baasi Ala ye fɛn walawala lakum aw ye حرم a ye fɛn min haramuya alaykum aw ma fɔra aw ye kaban إلا ما ba min kɛ fɛn min sɔrɔ n'aw ye taajira إليه ka taa bagan min donni ma وإن i كثيرا ka dɔn caman bɛɛ ليضلون olu bɛ fili بأهوائهم n'u ka ni dun sababu ye بغير علم n'a ma kɛ ni dɔnniya ye إن ربك k'a dɔn i ma هو Ala tigi tigi أعلم ale de ye dɔnni masa ye بالمعتدين ni yadanciw ye وذروا بظاهر الإثم silamɛw jurumu barakɔla jurumu kɛnɛkan taw a y'olu ye k'o to ye وباطنه jurumu sokɔnɔ taw a y'olu ye k'o to ye إن الذين jurumu kɛnɛkan ta a y'o ye k'o to ye jurumu sokɔnɔ ta a y'o ye k'o to ye إن الذين i k'a dɔn maa min يكسبون الإثم maa minnu bɛ jurumu ko baara kɛ سيجزون ما wajibi dɔ bɛna olu sara bima fɛn na كانوا kɛra yaktarifuna u bɛ fɛn min ciya kɛ لا تأكلوا wala ta'kulu silamɛw kana dumuni kɛ مما bagan na لم يذكر اسم الله n'u ma Ala tɔgɔ fɔ ale ni bagan min na n'a sara a yɛrɛ ma وإنه i k'a dɔn ka o dun لفسق o dunni ye fasigiya de ye وإن i الشياطين k'a dɔn sitanɛw ليوحون olu bɛ wahayi kɛ إلى ka أوليائهم t'u teriw ma liyujadilukum muso ko se ka aw silamɛw sɔsɔli ɲɔgɔn ɲɛ وإن أطعتموهم jufa jufa donni na o bɛna ɲininka ko cɛ ko o bɛ dɔ sara jɛnni y'a da ne ko ko Ala jɛnni ko ko a ka kan tigɛ k'a dun ko Ala bɔn ni ni jɛnni bɛ se k'a faga i ko ko Ala o tuma Ala yɛrɛ a ka bagan da Ala yɛrɛ y'a faga k'e kan'o dun bɔn n'a i ka limaniya sabatilen dɔrɔn i bɛ minɛ ni k'a ka kuma ma i b'a fɔ k'a k'a ye cɛ ye tiɲɛ fɔ wa a ma tiɲɛ fɔ وإن أطعتموهم o ye n'a taa tumu i k'a dɔn n'aw silamɛw sɔnna ka tugu kafiriw kɔ ka jufa dun إنكم i k'a dɔn aw silamɛw la mushrikun aw yɛrɛ nɛgɛ filankafow ye أو من yala mɔgɔ min ni كان maa min kɛra ميتا i su don ni kafiriya ye anw فأحييناه masa y'a tigilamaa ɲɛnamaya وجعلنا نورا an ye nɔɔrɔ di lahu a tigilamaa ma a يمشي bɛ taama ni به nɔɔrɔ min ye الناس maaw cɛrɔ كمن yɔrɔ ni maa ka kan wa maa مثله min misali a bɛ dibifin caman cɛrɔ ليس lesa tigilamaa ma kɛ بخارج bɔbaga ye mina dibi ninnu cɛrɔ زين ما ɲɛnama u ye fɛn bɛɛ u ye fɛn bɛɛ masiri للكافرين kafiriw ye كانوا kafiriw kɛra yamaluna bɛ kafiriya baara min kɛ a masiriliw ye kazalika nin cogo in la وجعلنا aya jiginna Hamza a jiginna o de la dɔw ko a jiginna Seydina Umaru la dɔw ko a jiginna Ammar bun Yasir la masa aya in ta a jiginna min kan a t'o dɔrɔn kan dɛ n'a jiginna Hamza kan a y'a sɔrɔ o jigin sababu don la Ala kira bɔra a nana alikaba da la a tun bɛ seli min kɛ mɔgɔw ɲɛna o don o ye waduwa seli ye waduwa a tun bɛna waduwa de seli alikaba la misiri kun dɔlen tɛ yen dɛ alikaba so min jɔlen a bɛ seli dɔrɔn k'i ɲɛsin so in de ma a tɛ don a kɔnɔ a b'o seli min kɛ kafiriw o b'a sɔrɔ kafiriw fɛnɛ bɛ alikaba da la don dɔ la a bɛna seli sa kafiriw gansan ko don o don ko nin cɛ in bɛna nɛgɛrɔndiya kɛ k'a ɲɛ dɔrɔn bugudu la aw ɲɛna maa si tɛ se ka sɔrɔ ka taa wayiw ka sogo faga yɔrɔ la ka taa bɔnkɔnɔdenw ni nɔgɔtirifaraw cɛ ka n'o k'a sɔn yɔrɔ yɔrɔ kojugu alajugu dɔ de b'a fɔ n'o y'a fɔ alajugu dɔ b'a baara kɛ dɔ bɛ ko fɔ ale yɛrɛ tɛ se k'a kɛ n'ale y'a fɔ dɔrɔn dɔ dusu bɛ kɔ ka bila a kɛli kan, sɛtanɛ b'o kɛ. Nin don Abu Jahali taara bagan wayi faga wayiw ka sogo faga yɔrɔ la ka bɔnkɔnɔdenw ni nugu piripara minnu bɔra, a y'a cɛ ka kɛ filenkolon kɔnɔ k'o minɛ a bolo. Ala kira bɛ seli la, kira na seli daminɛ tuma min na, kafiriw sigilen bɛ, a taamana ka na ka na ni nin filenkolon ma ye, kira tɔn dɔ duguma ka na a bɔn a tɔn na, a tɛmɛ duguma n'a mɔn a tɔn na, a bɔnna a tɔn na, kira tora sujudu la, a tɛ se ka n'a wulila, a ka fari fan bɛɛ bɛna nɔrɔ nin toli kasa fɛ. A y'i sen don duguma, a tɛmɛ dugu la, o yɔrɔ bɛ dɔ y'i den kɔrɔ ka bɔ jama la, o se k'i yɛrɛ yira, aa dɔw kafiri k'i yɛrɛ yira, o y'i den ka na Ala kira ka so ka na ama Ayisa, ama Fatumata, a denmisɛnnin ma npogotiginin ma bɛ yen, aa a ko kelen bɛ ka fɛn di fa la misiri da ne fa, o yɔrɔ bɛ kɔni a y'a ka fini ta ani vitesse ka n'a sɔrɔ fa sen bɛ duguma, a bɛ ka Ala wele, a bɛ ka Ala wele, ni nana kɔrɔ ka kala bɔ, n'i ye mana yɔrɔ dɔ a fa la yɛrɛ la, a bɛ kojugu dɔ k'i la, hali na i bɛ a kɛ min ye sa, a t'o dɔn. A nana jogo la k'u sɛbɛkɔrɔ nɛni, k'u sɛbɛkɔrɔ nɛni, han ka tɛmɛ, a y'a sɔrɔ Ala kɛra wulila, Ala kɛra k'an ka dangani min fɔ, kɛra y'o fɔ, a y'o fɔ, a wulila, a taara a ka so. Ale taara so, a y'a sɔrɔ Hamza taalen bɛ donsoya. Nin don a ye sinɛ dɔ faga ka na, o ye sinɛ tere ɲuman ye, o sinɛ tere ɲuman, o tere ɲuman. A nana ni sinɛ ye dɔrɔn ka jigin ka bɔ so kɔrɔ ka sinɛ bila k'i cun ko ka ji d'a ma. Muso y'i ka dɔn ko diɲɛ la, diɲɛ la kɔni ka i bɛ fɔ i ba su ko kɔ, diɲɛ yala i bɛ fɔ i ba su kɔ. A ko nin y'a kuma jumɛn ye? Han sara ka ji d'a ma. O ko muso nana ji ye k'a bɛna ji d'a ma. A ko mun kɛra? A ko i balimakɛ den, i balimakɛ den, o taara sɔrɔ a b'a ka alabato la, a ma foyi fɔ maa ma, ka taa ɲɔgɔn ta k'a to a tɔ nɔ k'i sigi ka yɛlɛ a la, o de kɛra bi. A ko o de kɛra. A ko i ye ji minɛ, a ye so minɛ, a ye so minɛ ka na ka na ka na a ka tama kalakisɛ kala fɛn min bɛ kala kalaba ye, o kala kalaba minɛnen b'a bolo, a kisɛ tɛ dɛ, kalaba o minɛnen b'a bolo. A nana na min kɛ, a ye n'i jɔ o kunna, a ko Muhamadu ye mun k'aw la n'a ye nin k'a la? O yɔrɔ bɛɛ Abu Jali girin kɔrɔ, a y'a sɔrɔ ale de y'a kɛ. A ko Abu Yala, i b'a dɔn a ye min kɛ wa? A y'an faw de kɛ nalomaw ye, k'an faw nini, k'an faw kɛ hakili dan ye. A ko naloma yɛrɛ tɛmɛnen bɛ aw faw kan wa? Naloma tɛmɛnen bɛ aw yɛrɛ kan wa? Aw faw kamalenkɔrɔ k'i yɛrɛ ka nafolo ta ka t'o don bagan na ka n'o faga yirikurun ye, hakili danya tɛmɛnen b'o kan. Han a nana jɔ a kunna, n'a ye tama kalakala in minɛ a kun ma, n'a y'a d'a kun, a y'a d'a kun, a y'a d'a kun, ni mɔnɛ don i la dɔrɔn, sabali, Ala ye mɔnɛ bɔ waga d'i ma, kana b'i yɛrɛ b'a bɔ, n'i b'a fɔ mɔnɛ wɛrɛ bɛ don i la, ni maa si ma se k'a kunbɛn. A y'a gosi tuma min kɛ fo a yɛrɛ sago sɔrɔ, a ko o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ, nin t'a bɛɛ ye o, min yɛrɛ bɛ ka jugu o bɛɛ ye, ne de tun b'aw fɛ bɔ, ne ko ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammadu rasulullah. O yɔrɔ bɛɛ a y'a ka so de segin ka na n so kɔnɔ ka jigin, o yɔrɔ bɛɛ k'i ko ka tɛmɛ ka taa Ala kɛra sɛgɛrɛ. A nana fɔ a ye ko n nana min kɛ la fɔra ɲɛ, n y'a dɔn ja an ka mɔgɔw ta tɛ tiɲɛ ye bilen, ja Ala ko tɛ bilen, dɔ wɛrɛ don, faso kanu wɛrɛ bɛ nin ko kan. O tuma an nafa kan min ka di y'a kɛ, ne yɛrɛ ko ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammadu rasulullah. O yɔrɔ bɛ minnu kun dimina, kira ko ma, a ko ni sabali min kɛra, a ko nin ma fisa ne k'a fɔ n ko n'olu ka tɛgɛ ci cɛ tulo kɔrɔ, kun b'an to ɲɔgɔn na, ni nana bi k'a jogin, o bɛna fɔ n'a kɛra n bin fɛn malo la, ni Ala ma kɔrɔ, Ala ta filɛ nin ye. Allahu akbar. وجعلنا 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 أكابر, anw masa de ye dugulenbaw kɛ dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, mujirimi an y'olu dɛgɛ dugu dugu kojugukɛlaw ye. I y'a faamu kosɛbɛ, dugu dugulenbaw de y'a kojugukɛlaw ye. Ni wali nana sisan, dɔɔninbaga ninnu, i mana don dugu kɔnɔ Dɔnnibaga minnu y'i kɔn, olu b'i juguya. N'i nana ni maaw girinnen kan da dugu in kɔnɔ, dawulatigi min bɛ yen, olu b'i juguya. O tuma kojugu min bɛ k'i la sa, kira o kira ani wali o wali, n'i y'a ye juguman sɔrɔ, dugu dugulenbaw de ka juguman bɛ s'a ma. A ma wulaw ta filɛ, o ye kɛnɛkanko ye. Ala kira ta filɛ, nin ye kɛnɛkanko ye. Juguya bonyana f'a bɔra Makan kɔnɔ ka taa sigi Madina. Juguya bonyana o ni ala ka jugu ye, dugu dugulenbaw dɛ, o de y'a jugu ye. A kojugu kɛbagaw y'o de ye. Kazalika. Nin jugu in de la Yamkuru. An y'o kɛ mɔgɔ sɔrɔ dugulenw ka dabali jugu siri Fiya. Dugu in kɔnɔ ni maaw balili ye donni ma silamɛya la. Wama O yamkuruna. tɛ ka dabali jugu siri maa wɛrɛ la, illa bi anfusihim, bɛ ka dabali jugu siri u yɛrɛ de la. Wama U yashuruna. t'o dɔn, n'u kun b'o dɔn, kun tɛna kɛ. Wa idha. A fɔtɔ n'a ni ne tugura ko i ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ, ne bɔra ko e fasana, i ka den fasana. Waliba o waliba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i y'a kɔn mɛ, n'i taara yen, i b'a sɔrɔ n'a ɲɔgɔnbaw y'a bɛɛ sɔrɔ. Allahu akbar. Wa idha. Tumana min Ja'atum ayatun. Ni mankaw ni kabako nanu ma min bɛ Muhamadu tiɲɛtigiya yira, Qalu. U b'a fɔ lanumina, anw tɛ limaniya ni nin ye. Hatta U taa k'u ka taa anw sɔn misilama fɛn ɲɔgɔnna la. Utiya Ya Rasulullahi, o ye fɛn min Ala ka kiraw ma k'o ɲɔgɔn ka d'an yɛrɛ ma. Allahu. Ala kamana gan masa. A'lam. Ale tɛ dɔnni masa ye. Haythu. Yɔrɔ min Yaj'alu risalatihi. Ala ka kan k'a ka kiraya bila yɔrɔ min, Ala b'o dɔn. Sayusibu alladhina. A b'a ka kiraya bila yɔrɔ, a b'o dɔn dɛ. Ale ye waliya di yɔrɔ min, ale Ala de b'o dɔn, mɔgɔw ta tɛ. Ni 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 ye ni ye ni ye nin ye fardu de ye kuranɛ kɔnɔ. Rasulullahi, Allah Allah fila ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ kelen na, o ye kabako de ye. Yan nɔ, sariya kuranɛ kalannaw y'a kɛ sunna ye. I b'i jɔ, n'i ko Rasulullah, i bɛ jɔ, i bɛ dugawu bɛ jaabi a ye fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Bɔn, ala jɔn dɔw ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ a la, i y'a faamuya. An b'an balimakɛ in delila k'a sɛbɛn ka mɔgɔw y'a san. Yɔrɔ ne bɛ min fɔ o ye, caman sɛbɛnna salon, o maralen bɛ dɔw bolo, musow yɛrɛ de b'o kalama. Han, ni musow bɛ n'u ka sunbagatɔw ɲini, i bɛ taa sɔrɔ u bɛ to b'o papiye kɔrɔlen kan ye. Ɛ, n'i yɛrɛ jeli ka papiye bila denmisɛn denmisɛn jumɛn in lase yan dɛ? Denmisɛnnin ma m'a lase yen dɛ, i cɛ de y'a lase yen. N'o tɛ, i cɛ jɔra a la de k'a bila yen. A jɔra a la de. A o de o jeli jeli dɔn sisan. Bon, Ismaila Adamu de ye ninnu ye, ninnu bɛ fɔ mɔgɔw ye. Tabarikala, an tɛ jabatɛ ma. Ayiwa, o minɛ o bila i bolo, baasi ko kibaruya la, i y'a faamuya. O jeli jeli maralen bɛ yen, i bɛ don ko gɛlɛn caman na, a dalen bɛ i miiri tɛ jigin a la yɛrɛ, parce que a t'i kɔnɔ. Ni miiri b'a la, n'i y'a ta dɔrɔn, a b'i kisi. I bɛ kabana guwan kɔnɔ, ala cɛ ne ka sini nasɔngɔ bɔ. Sini nasɔngɔ bɛ sɔrɔ ni min ye, a dalen tile kelen, i banna k'a ta. Nasɔngɔ t'a yɛrɛ labɔ dɛ, ayi, i yɛrɛ de b'a, e de b'a wele. N'i y'a wele, a bɛ na. Ala wele, ni Ala wele, a bɛ na n'a ye. N'i y'o dɔn, o caman ma sɛbɛn ka d'i ma. Hali n'i ye yɛrɛ kayew kɔnɔna la, i bɛ Ismaila Adamu, Ismaila Adamu caman bɛ maralen bɛ kɛrɛfɛ, i mago si t'a la. An b'a fɔ kɔrɔsi, a b'a bila sini ka na nka a tɛ di maa ma fɛ yen n'i ma dɔrɔmɛ 100 bɔ. Papiye kelen o kelen, dɔrɔmɛ 100 100, i y'a faamu, 100 100, n yɛrɛ bɛ k'a a kɔni ye. Nka ni wari tɛ fɛn min kan, adamaden t'a bonya. Ah. Walima dɔrɔmɛ 20 yɛrɛ. Allahu akbar. Nin na, o ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen na t'a la. I bɛ n'i sera Rasulullahi ma, i b'i jɔ, i bɛ ya Allahu ta. N'a ye diya, a kɛ 66. N'a y'a diya, a kɛ 72. N'a y'a diya, a kɛ 92. N'a ye diya, a kɛ 111. N'a ye diya, a kɛ 313. I y'a faamu, n'i ye Allahu k'o la, i bɛ sɔrɔ sa, i b'a fɔ: Allahumma man alladhi da'aka falam tujibhu wa man alladhi istajaraka falam tujirhu wa man alladhi sa'alaka falam tu'tihi wa man alladhi ista'ana bika falam tu'inhu wa man alladhi tawakkala alayka falam takfihi ya ghawtha ya ghawtha ya ghawtha bika astaghithu. أغثني يا مغيث وهدني هداية من عندك واقض هوائجنا واشف مرضانا واقض ديوننا واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا بحق القرآن العظيم والرسول الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Awɔ, sisan a bɛ seli yɔrɔ min, o b'a o bɛ t'o yɔrɔ yira komi fiɲɛ tɛmɛnen kun tɛ wa? Wa aleykum salaam. Fiɲɛ tɛmɛnen kun tɛ yan dɛ. Awɔ, bɔn, awɔ, a bɛ seli ɲɛfɛ, aw bɛna sira in de fɛ, sira in, ɔhɔ, a bɛna o de fɛ. Mɔgɔw bɛ, denmisɛnw bɛ tɔ fo ka taa bila gitɔrɔn na. N'aw kun bɔra n'a bɛna, o bɛ gitɔrɔn tigɛ bɛɛ la f'a ka tɛmɛ ka na. N'a Ala sɔnn'a ma, an n y'a dɔn sa, n'a nana a bɛ tɛmɛ ale k'an kana fo 2 heures wagati, a bɛna o wagati de la. O tuma n'a na tuma sera, o b'a sɔrɔ mɔgɔw sigilen bɛ ka ladabu ta. Sen tɛmɛ na, an y'a kɛ, maa si ma wuli, bɛɛ y'i sigi, a ye bɛɛ fɔ, a nisɔndiyara ka don ka tila ka seli. A tilalen ko seli la, a ye bɛɛ fɔ ni nisɔndiya ye. An y'a bilasira, a bɔra ni hɛrɛ ye ka taa don a ka mobili kɔnɔ. Ni Ala sɔnn'a ma, o bɛ taa bi dɔɔni. Sisan anw bɛ ni midi dimi sera, anw bɛ wuli. N'an wulila, min ni minnu bɛ kɛnɛ labɛn, ala b'a b'a labɛn ɲɔgɔn fɛ. I y'a faamuya? Silamɛw, Mamadu Sala, komi a bi yan, a ye juma tɛmɛnen seli an fɛ yan, juma bi a bɛna seli. An b'o fɔ aw ye, seli bɛ kɛ ladabu de kɔnɔ, parce que ni maaba n'a nana, a mɔgɔw ka ladabu ta. N'an ye ladabu ta, ni ladabu ma ta, tiɲɛni bɛ kɛ. N'o y'o fɔ aw ye, a nana sen na mobili de fɛ, a yɛrɛ de ye mobili boli ka bɔ fo Ɲɔrɔn ka na. Mun y'a bila mobili kɔnɔna la? A ye nali kɛ avion fɛ, mɔgɔw taara kunbɛn, denmisɛnw ye geste dɔw kɛ motow la ko o bɛ deli ka min ɲɔgɔn kɛ kɔɲɔw la. A y'o ye min kɛ, a sira ka hami, a hakili la sani ka dugu jɛ, u bɛna fɔ ko dɔ sara. Kabini o kɛra, a ko k'a tora avion fɛ bilen. A yɛrɛ de ye a ka mobili boli ka bɔ fɔ Ɲɔrɔn ka na, parce que an b'a ɲini mɔgɔw fɛ, an ka ladabu sɔrɔ. O ye bɛɛ fɔ, ala jɔnw bɛ ɲɛ ka d'u kan dɔrɔn. Ni ɲɛ dara kan dɔrɔn, kana n bolo ma da o bolo tɛ dɛ. Barika dɔ de bɛ yen, o de ta ka se ɲɛ ma, ka se i farikolo ma. Limaniya de ka gɛlɛn. Wɔlɔfɔw y'an kɔn fɛn bɛɛ la. Ni wɔlɔfɔw ni ala ka jɔ, ni ala ka jɔn ɲumanw bɛ tɛmɛ wɔlɔfɔw la, i bɛ mobili min kɔnɔ, olu b'i bolo si mobili dama dɔrɔn k'o mun ɲɛ la, o b'u bɔ. Ɔn, bolo si mobili dama k'o mun ɲɛ la. Ayiwa, muso minnu bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɛla la, kɔrɔ yan fanfɛla la, ni kalan wulila, musow bɛna tilebi yan fanfɛla la. Cɛ minnu bɛ tile fɛ, tile fɛ, aw bɛ taa kɔrɔn fɛ. O don ala sago tɔgɔya b'a la. Ayiwa, an ka taa. سيصيب الذين سيصيب الذين سيصيب صغار. سيصيب صغار. Wajibi dɔgɔyɔrɔ bɛna sɔrɔli kɛ. الذين مولى أجرموا, maa minnu mana jurumu kɛ, ko dɔgɔya bɛ bɛn'u sɔrɔ. عند الله. Allahu taala yɔrɔ. وعذاب. Lazabu sɔrɔ. شديد, lazabi n'u ka gɛlɛn. بما Ni fɛn ye. كانوا kɛra يمكرون, dabali jugu min siri. ومن O de kosɔn, mɔgɔ min يريد الله ala y'a laɲini أن يهديه, k'a bɛ maa min kana يشرح يشرح صدره, o tigilama kɔgɔ disi fɛrɛ للإسلام. Ka taa silamɛya ma, ni silamɛya baara kɛ yɔrɔ, mɔgɔ mɔgɔ n'ala b'i fɛ, wajuli bɛ kɛ yɔrɔ la ka di min ye, i bɛ na, maa t'i bala la, maa tɛ se k'i lasigi. O de kosɔn ala kɛra ko nin ye min ye, ko nɔrɔ dɔ a b'a bila dusukun na. N'a bilara maa min dusukun na, i tɛ se ka a tigila a tigilamɔgɔ labɔ yen bilen. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni ala ko ka di ye, i jija o la, o ye kunnaja taamasiyɛn ye bolo. Allahu akbar. ومن Mɔgɔ min يريد يريد, ni maa min y'a laɲini أن يذله يريد, n'ala y'a laɲini أن يذله k'a bɛ maa min lafili يجعل صدره a b'o tigilama kɔgɔ disi kɛ ضيقا ضيقا, kɔgɔ disi kurunin ye حرجا ni kurun dan tɛmɛnen bɛ كأنما يصعد يصعد a bɛ komi u y'a tigi diyagoya k'a ka yɛlɛ في السماء. Sankolo la. يجعل الله الرجس Ala bɛ lazaba kɛ على الذين maaw kan لا يؤمنون. Maa minnu tɛ limani ni alikiyama don ye. كذلك. Cogo in de la. وهذا Sira min ni Muhamadu filɛ sira min kan, صراط ربك nin de y'i ma ka sira tigɛ ye. مستقيما. Ala kaw ni sira in ye sira tilennen ye. قد فصلنا الآيات Baati, anw masa ye kabako walawala لقوم maaw ye يذكرون. Maa minnu bɛ. wajuli minɛ. لهم دار السلام Mumini kisi du b'olu ye. عند ربهم U ma yɔrɔ. وهو Ala waliyuhum ale de ye muminu dɛmɛbaga ye. بما Ni fɛn ye. كانوا Minnu kɛra ya'maluna baara ɲuman minnu kɛ. يوم E ka don ko suma. نحشرهم Na anw masa bɛ adamadenw fara ɲɔgɔn kan. جميعا Jamiya bɛɛ lajɛlen. يا معشر An bɛ الجن sɔrɔ k'a fɔ sa ko jinɛ jama. قد استكثرتم B'a di aw ye cayali ɲini kɛ. من الإنس Kabini adamadenw lafilili la. وقال أولياؤهم N'o kɛra jinɛw teriw jinɛw teriw b'a fɔ. من الإنس Kabini adamadenw na. ربنا Ya anw ma. استمتع بعضنا Anw dɔ de y'an yɛrɛ daamu. ببعض Ni dɔ ye. وبلغنا Balamina f'an nana se. أجلنا An ka tijali ma. الذي Tijali min. Ajalta. Ajalta n'i y'o tijali ta. لنا An ye n'o ye alikiyama don ye. قال Ala b'a f'o ma malikɛw ne kan. Annaaru jahanama tasuma. O مثواكم de y'aw sigiyɔrɔ ye. خالدين Ala k'aw n'aw dumuni bɛɛ. فيها Jahanama kɔnɔ. إلا ما Ko n'a kɛra fɛn min. شاء الله Alahu taala ja. إن ربك I k'a dɔn i ma. حكيم Ale ka kiiri bɛnnen n'a ka baara rɔ. عليم Dɔnni masa dɔ n'a ka danfɛnw ye. ونولي بعد الظالمين Anw masa bɛ tɔɲɔnikɛla dɔ bisi. بعدا Dɔ la diɲɛ kɔnɔ yan. كذلك Nin cogo in de la. Nin ma ni fɛn ye. كانوا O kɛra. يكسبون Fɛn baara. يا معشر N'i الجن kɛra dulɔminna yɛrɛ han manamana dulɔmin man dulɔminna manamana k'a fɔ f'a ye. A bɛ dɔrɔgu tala dɔ bila e la. La ilaha illallah. Han? Mɔgɔw b'i jɔ sa ka yɛlɛ. O y'ale Ala taasira ye. N'i kɛra n'i ye tɔɲɔnikɛla mɔdɛli min ye dɔrɔn a bɛ tɔɲɔnikɛla dɔ bila i la. I mana kɛ tɔɲɔnikɛla mɔdɛli o mɔdɛli Ala bɛ dɔ bila i la. Allahu akbar. يا معشر الجن Ya jinɛ jama والإنس ani adamaden jama. ألم يأتيكم رسل Yala kiraw ma na aw ma wa? منكم Ni kira min bɔra aw la. يقصون N'olu kira ninnu bɛ kisa kalan kɛ. عليكم Aw ma. آياتي Ne kɛ ne musa ayaw la. وينذرونكم Ni kira minnu b'aw bagabagali. لقاء يومكم A ka don bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ye. هذا Min ye bi don ye. قالوا Alu n'o kɛra u b'a fɔ. شهدنا Anw seereyara. على An أنفسنا yɛrɛ ko ka fɔ kiraw nana. وغرتهم الحياة Ɲinɛbaa de y'u nɛgɛ. الدنيا Min kun t'a la ka sɔrɔ. وشهدوا O seyidu seereyara. على U yɛrɛ أنفسهم kun kan. أنهم K'a fɔ olu. كانوا Kɛra kafirina kafiru ye. ذلك Kiraw cili. أن لم يكن ربك I bɛ i ma ma kɛ. مهلك القرى N'a bɛ dugu halaki. Ni tɔɲɔni ye. وأهلها Sɔrɔ dugu dungew. غافلون N'u k'u ɲininen to Ala t'o kɛ a bɛ wajulikɛlaw de bila ka na wajuli kɛ n'a ma sɔn n'a ye min kɛ a bɛ sɔrɔ k'o kɛ o la ci kɛ kɛ wajulikɛlaw tɛmɛnen kɔfɛ. ودرجات Daraja caman bɛ lekɔli baarakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. مما Daraja b'i ye fɛn na. Amilu. I ye min baara ɲuman na o ɲɔgɔn daraja bɛ d'i ma n'i ye juguman min fɛnɛ kɛ o ɲɔgɔn daraka bɛ d'i ma. وما ربك I ma ma kɛ. بغافل Ɲinɛ masa ye. عما Ka bɔ fɛn ma. يعملون O bɛ baara min kɛ Ala ɲinɛnen t'a kɔ. وربك I ma. الغني Ale de ye masakaari ye nafolotigi y'ale de ye. ذو Ale de رحمة ye hinɛ dunge ye. إن N'a يشاء kun ye Ala ja. يذهبكم A b'aw magankaw ta ka bɔ dugukolo kan a b'aw halaki. ويستخلف A bɛna yastakhlifu ma. ويستخلف A ما bɛna fɛn fɛn ɲɔgɔn ɲa. من بعدكم Aw halakilen kɔ. Ni يشاء fɛn min y'a jɛ kabini danfɛnw na a bɛn'o bila aw nɔrɔ. كما I n'a fɔ cogo min. أنشأكم N'a ye Ala y'aw sen de. من ذرية قوم O maa dɔw de den na. آخرين Ni maa wɛrɛw ye Ala taara n'olu ye k'aw denw fɔ olu kɔ. إنما توعدون Nama fɛn min. توعدون N'u bɛ k'o layidu ta aw ye. لآت A bɛna dɛ. وما أنتم Alikiyama bɛna dɛ. Wa kullu atin qaribun. Fɛn fɛn n'a bɛna a ka so. Fɛn fɛn n'a bɛna a ka so. Allahu akbar. وما أنتم O ma antuma aw ma kɛ bi mu'jizina n'aw bɛ se ka taa ka Ala ka lazaba dan. قل Ya Muhammad a f'u ye. يا قوم Ya n ka mɔgɔw. اعملوا Aw ka baara kɛ. على A ka مكانتكم lahalaw kan. إني Ne Muhammad fɛnɛ. عامل Ne ye baarakɛbaga ye n ka lahala kan. فسوف Wajibi don. تعلمون Man a bɛna maa dɔn. تكون عاقبة دار Lahara so kɔ laban bɛna kɛ. له Maa min ta ye. I إنه k'a dɔn ko ɲɛ kɔni. لا يفلح Zalimuna yɛrɛ tɔɲɔnaw tɛ kisi dɛ. وجعلوا نصيبا Wajalu nasiban kafiru ye nin yɔrɔ kɛ. لله Allahu ta'ala ye. مما Kabini fɛn na. زرع Ala ye fɛn min da. من الحرث Kabini sɛnɛkɛɲɔ la. والأنعام Ani sɔgɔdɔbaganw na. فقالوا U kafiru ko. هذا Nin min filɛ nin ye. لله Nin ye Ala ta ye ni dunanw nana an bɛ o d'u ma. بزعمهم O y'u ka kunna kuma fɔ ye. وهذا Nin tɔ kelen in. Nin لشركائنا y'an an jɛɲɔgɔn bolow ta ye. فما Fama فما fɛn min كان N'o kɛra, لشركائهم n'o y'u jɛɲɔgɔn bolo ta ye, n'o ne ne o binna Ala ta la, فلا يصل o tɛ se إلى ka taa Ala ma. N'o binna Ala ta la, u b'o ta ka bɔ o la ko Ala karilen b'o kɔ. وما Fɛn min كان ni min kɛra لله Ala ta ye, فهو Ala nin yɔrɔ, يصل o bɛ se إلى ka taa u شركائهم. jɛɲɔgɔn bolo ma. Ni Ala ta min taara o fa ko Ala ta dilan ko nin y'anw ta ye. N'u ka jo ka saga min taara don Ala ka sagaw ka yɔrɔ la, u bɛ t'o minɛ ka bɔ yen. Nka sadi Ala ta min na dɔn, o tɛ ne segin Ala ma bilen. ساء ما Fɛn cɛjuguyara, o bɛ kiiri min tigɛ ni nin ye, n'o y'o ye. وزين I شركاؤهم b'a fɔ ko زين شركاؤهم, o de don. وزين شركاؤهم, kafiru jɛɲɔgɔn bolow ye masirili kɛ لكثير caman ye من kabini المشركين filankafow la قتل u أولادهم. denw fagalen, bolow de y'a masiriw ye ko i kɛ n'i ye denmuso sɔrɔ, ko denmuso ye gasi de ye, a n'a mara, o ye denmuso faga. كذلك Nin cogo in de la, ليردوهم bolo juw ye nin kɛ min kosɔn, u ka kafiruw halaki. وليلبسوا دينهم U y'a kɛ min kosɔn, u k'u ka diinɛ ɲagami عليهم o ma. ولو شاء N'a الله kun ye Ala ja, ما فعلوا kafiruw kun tɛ denmuso faga kɛ. فذرهم Ya Muhamadu, to yen, وما ani fɛn to yen يفترون. ka fɛn min nkalon tigɛ ka da Ala la. وقالوا Man kafiruw ko kura هذه ko nin saga minnu filɛ, أنعام nin ye sagaw ye, وحرث nin ye ɲɔw ye, حجر ninnu haramuyalen bɛ. لا يطعمها Maa si tɛ ninnu dun إلا من, fa mana kɛ maa min نشاء ni maa min y'an ja, n'o y'an ka jo bato, jo baarakɛlaw ye. بزعمهم. O y'u ka kunna kuma fɔ ye dɛ, dalilu bɔra la. وأنعام Bagan wɛrɛ sɔrɔla yen حرمت ظهورها ka yɛrɛ o kɔrɔ, o y'o haramuya ko maa ka don tɛ taa nin kɔrɔ, maa tɛ yɛlɛ nin kɔrɔ. وأنعام Bagan wɛrɛw bɛ yen لا يذكرون اسم الله n'u bɛ n'o faga, u tɛ Ala tɔgɔ fɔ عليها o kantigɛ tumana la. افتراء Nin bɛɛ kɛra nkalontigɛ ye ka عليه da Ala kelen pe in na. فيجزيهم Wajibi don, Ala bɛn'u sara بما ni fɛn ye كانوا o kɛra يفترون, nkalon min tigɛ ka da la. وقالوا Man kafiru ko kura ما في ma baganden min في بطون هذه n'o bɛ الأنعام nin baganmuso ninnu kɔnɔbara kɔnɔ, خالصة o kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ لذكورنا an ka cɛw de ye, o ومحرم sogo dunni haramuyalen على don an أزواجنا furumusow kan. وإن يكن I ميتا ɲɛ ko ni bagan in kɛra ميتة n'a sara a yɛrɛ ma, فهم cɛ ni muso شركاء u bɛ jɛɲɔgɔnya فيه o la. N'a ma sa a yɛrɛ ma, n'u y'a faga jo la, o tɛ ci muso da. فيجزيهم Wajibi don, Ala bɛn'u sara وأجرهم u ka nin mankutu in na. إنه I ka dɔn Alahu taala حكيم ma Ala ka kiiri bɛnnen don عليم. dɔnni masa dɔ n'a ka danfɛnw ye. قد خسر الذين Baati maaw ta tiɲɛna قتلوا أولادهم maa minnu y'u denmusow faga سبعا nalomaya kosɔn بغير علم n'a ma kɛ ni dɔnniya ye. وحرموا ما Maa minnu ye fɛn haramuya رزقكم الله Ala y'u garisɛgɛ fɛn min na, u y'o haramu y'u yɛrɛ kan افتراء o kɛ nkalon ye k'o tigɛ على الله. Ala Alahu taala la k'Ala de y'o fɔ. قد ضلوا Baati nin tigilama ninnu filila وما olu ma كانوا kɛ مهتدين. maa kanunenw dɔ ye. وهو Ala الذي ale de ye masa ye, أنشأ جنات ale de ye nakɔforo sindaw ye معروشات معروشات, nakɔforo min n'o fɛnsɛnnen bɛ وغير معروشات ani fɛnsɛn fɛn tana. والنخل Fɛnsɛnni, o ye suboluw, salatiw ani fɛn minnu b'o cogo la, o ye o y'o ye, ani fɛn minnu bɛ woyo. Dɔwɛrɛw bɛ yen min tɛ معروشات ye, o ye yiri tamaroju, mangoroju, lenburubaju, girinatigi ju, olu jɔlen bɛ, o b'u ka denkɛ. والنخل والنخل, tamaro, Ala ye o sindi aw ye. والزرع Ala de ye ɲɔ sindi aw ye مختلف أكله ala kɛw ni minnu den minnu dara dunni fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ. والزيتون والزيتون, Ala ye zeytuna sindi aw ye. والرمان Ale de ye romani, n'o ye girinadini, Ala y'o sindi aw ye. متشابها Ala kɛw ni girinadini ani zeytunaw fila yiri fura bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ وغير متشابه. Nka u den u denw ye bɔn bɛ ɲɔgɔnya fɛn tana ye. كلوا Anw ko aw silamɛw ma s'aw ka dumuni kɛ من ثمره kabini yiriden na إذا mana min أثمر n'a ye den kɛ. وآتوا حقه Yiriden jaga, a k'o di يوم حصاده tigɛ don min, a k'a di o don. ولا تسرفوا Aw kana dantɛmɛni kɛ n'a fɛn dili ye Ala ma. إنه I ka dɔn Ala لا يحب المسرفين dantɛmɛbaga, Ala t'olu kanu. وحمولة. Wa min al-an'ami. Wa min al-an'ami. Ala ye sinji kabini sokɔnɔ baganw na. Hamulatan. Bagan minnu n'olu bɛ se ka doni ta. Wa farshan. A ye sinji kɛ bagan a ye sinjili kɛ baganw na bagan minnu n'o fɛnsɛnni i n'a fɔ dɛbɛ n'o ye saga ni ba ye. Awɔ. Ɔ ma tila fɔlɔ a bɛna fɔ 2 heures ne taara sɔrɔ mɔgɔw labɛn an b'aw dɛmɛ a la minɛ aw kɔni ka jɔ n'a tilara an b'a ka baara d'aw ma a y'a mɛn dɔ bɔra yan sisan an y'a ɲɛfɔ aw ye an ka taa. Wa farshan. Wa farshan ani dilan ani bagan dɔw fɛnsɛnni min i n'a fɔ dilan fɛnsɛnni n'o ye saga ni ba ye. Kulu. An ko aw ka dumuni kɛ. Mimma. Kabini bagan na. Razaqakumullah. Ala y'aw garisɛgɛ bagan min na. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Aw kana sɛtanɛ ka sira misɛnninw nɔ minɛ. Innahu. I k'a dɔn sɛtanɛ. Aduwwun. O ye jugu ye lakum aw ye. Mubinun. Min ka juguya bangenen bɛ. Thamaniyata azwajin. Ɔ a bɛna bagan ye façon 8 ye. A bɛn'o ɲɛfɔ façon 8 a bɛn'o fɔ n'a y'a sɔrɔ kelen pe min fɔra Ala bolo k'o de haramuyalen don a k'o walawala ye a k'o dɔn. Thamaniyata azwajin bagan ye nɔɔniya 8 ye. Min ad-da'ni. Saga. Isnayni. 2 b'o la. Wa min al-ma'zi. Ba. Isnayni. O ye 2 ye. Qul. Bakɔrɔ ani bamuso o ye ba ta 2 ye. Sagajigi ani sagamuso o ye saga ta 2 ye. O tɛ 4 ye sa wa? Ayiwa ko cogo di? Ya Muhamadu k'a f'u ye. Zakarayni. Yala bakɔrɔ ani sagajigi o 2 de haramuya harama Ala y'o de haramuya wa? Amil unsayayni. Walima bamuso ani sagamuso Ala y'o muso 2 in Ala y'o de haramuya. Amma istamalat Amma min 2 don u ye 1 don dɔ la. Amma walima den min. Istamalat arhamul unsayayni. Baganmuso 2 in. Baganmuso 2 in denso o ye kafoli kɛ ale den min kan o de fɔra wa? Aw ka ne kibaruya ni dɔɔnin de ye dɛ ka kunna kuma fɔ n ye dɛ. N y'a mɛn mɔkɛ la i kan'o fɔ ne ye. N y'a mɛn mɔkɛ la kan'o fɔ ne ye. Ni dalilu min bolo fɔ n ye. N'aw kɛra. Sadiqina tiɲɛtigiw ye n'i ye ba ta ni saga ta 2 fɔlen ye ka ban. Wa min al-ibli. Ɲaamɛ yɛrɛ fana la. Isnayni. 2 b'o la ɲaamɛmuso ani ɲaamɛjigi. Wa min al-baqari. Misi. Isnayni. O fana ta ye 2 ye misimuso ani ntura. Qul. Ya Muhamadu a y'a f'u ye. Zakarayni yala cɛman 2 n'o ye ɲaamɛkɛ ani ntura o 2 de harama Ala y'o de haramuya wa? Amil unsayayni. Walima a ye musoman 2 in de haramuya. Amma. Walima a ye dɛsɛ fɛn de haramuya. Istamalat arhamul unsayayni. Muso 2 in denso ye kafoli kɛ. Alayhi. Den min da don wa? Am. O kuma bila. Kuntum. Walima aw kafiriw kun kɛra. Shuhada. N'aw kun hadarilen bɛ. Wagati min. Wasaakumullah. Ala ye aw ladi. Shuhada. Ni haramuya in ye. Waman. Jɛnni don. Azlam. N'o tigilamaa ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ. Mimman. Ka tɛmɛ maa kan. Iftara kadhiban. Maa min ye nkalon tigɛ. Ala. Ka da Alahu taala la. Yudilla an-nasa. Muso a ka maaw lafili. Bi min n'a ma kɛ ni dɔnniya ye. Inna Allah. I k'a dɔn Alahu taala. La yahdi al-qawma. Ala tɛ maaw kana. Az-zalimina. Maa minnu kɛra ye tugun tɔɲɔnibaa ye. Qul. Ya Muhamadu k'a fɔ. La ajidu ma. Muharraman ne tɛ haramuya fɛn sɔrɔ. Fima. Kitabu kɔnɔ. Uhiya. O ye kitabu min wahayiya. Ilayya. Ne Muhamadu ma. Ala Ne tɛ haramuya fɛn sɔrɔ dumunibaga kan. N'i bɛn'o dun. La an yakuna fo ni bagan min kɛra mayitatan n'a kɛra jufa ye. Aw daman. Walima n'a kɛra kantigɛ jeli ye. Masfuha. Min bɔra kantigɛ dayɔrɔ. Aw lama khinzir. Walima n'a kɛra lɛ sogo ye. Fa innahu. Lɛ sogo kɔni rijzun o ye haramu ye. Aw fiskan. Walima ni bagan min kɛra fasigiya ye. Uhilla. N'u kulora. Li ghayrillah. Ala tana ye. Bi. Ni fɛn min ye a bɛna kantigɛ tuma o ye jo de tɔgɔ fɔ ka kantigɛ. Faman. O yɛrɛ ta bɛ mɔgɔ min. Uturra. N'i tajɛra ka taa fɛn dunni ma. Ghayra baghin. A y'a sɔrɔ i ye yaadanci tana ye. Wala I ye aadin. tɔɲɔnikɛbaga tana ye. Fa inna I k'a rabbaka. dɔn i ma ghafurun i ma ye ghafari masa in ye. Rahimun. Hinɛ masa don i la. Wa harramna. Wa harramna kulla dhi dhufrin. Sɔnimafɛn kelen kelen bɛ anw masa y'aw bɛɛ haramuya. Ala alladhina. Maaw kan. Haadu. Maa minnu kɛra yahudiyaw ye. Wa harramna wa min al-baqari. Min al-baqari misi yɛrɛ fɛnɛ la. Wal ghanami. Ani baganmisɛnnin na. Harramna ashumahuma. Misi kɛnba ani baganmisɛn kɛnba n y'o haramuya. Alayhim. Yahudiyaw kan. Illa ma. Fa mana kɛ kɛ min ye. Amalat zuhuruhuma. Nin fila kɔ ye kɔkolo mana min doni. Aw al-hawaya. Walima nugudenw mana kɛ min ta. Aw ma. Kɛ min bɛ nuguden na o bɛ bɛn. Walima kɔkolo la kili yɛ cɛ ɲini. Kɔmɔ fila in. Fɛn min b'o la fo n'a kɛra o ye. أو ما Walima fɛn min ikhtalata ni min ɲagamina. Bi ni kolo ye. ذلك Zalika i mana ye an ye ni haramu ye yahudiyaw kan. جزيناهم An y'u sara n'o ye. ببغيهم N'u ka tɔɲɔni de sababu ye. وإنا Anw لصادقون anw ye tiɲɛfɔbaga ye an ka kibaruyaw la. فإن كذبوك Ya Muhammadu ni yahudiyaw k'u bɛ nkalontigiya i ka kuma nalen na. فقل A f'u ye. ربكم Aw ma. ذو رحمة Aw ma ye hinɛ dunge ye. واسعة Min kɔnɔ fɛrɛlen bɛ. ولا يرد بأسه Ala ka lazabaw o t'o lasegin. عن القوم Ka bɔ mɔgɔw ma. المجرمين Minnu kɛra filankafow ye. فيقول الذين Wajibi don maaw bɛna fɔ. أشركوا Maa minnu ye filankafoya kɛ. لو شاء الله N'a kun ye Ala ja. ما أشركنا An kun tɛna filankafoya kɛ. ولا An آباؤنا faw kun tɛna filankafoyaw kɛ. ولا حرمنا An kun tɛna haramuyali kɛ. من شيء Foyi den kelen n'an ka filankafoya n'an ka fɛn haramuya k'o bɛɛ kɛra n'Ala ka jɛ ye. كذب الذين Maaw ye nkalon tigɛ. من قبلهم Maa minnu kɔnna man kafiriw ye. كذلك Nkalon tigɛ cogo dɔ la. أتى Saza k'u k'u taara nɛnɛni kɛ. بأسنا An ka lazaba gɛlɛn na. قل Ya Muhammadu a f'u ye. هل عندكم Hal indakum min ilmin yala dɔnniya bɛ aw yɔrɔ wa? تخرجون N'a b'o dɔnniya bɔ. لنا Ka na anw silamɛw man ka se k'a dɔn n'o ye. إن تتبعون Aw tɛ ka foyi nɔ minɛ. إلا ظنا Aw mana kɛ bisigiyali ye. وإن أنتم Aw ma kɛ dɔwɛrɛ ye. إلا تخرجون Ala ka nkalon tigɛ ka da Alahu taala la. قل Ya Muhammadu a f'u ye ko ni dalilu t'aw bolo. فلله الحجة Dalilu bɛ Ala de bolo. Al-baligha. Min ye dalilu dafalen ye. ولو شاء الله Falaw shaa n'aw kɛra ni kun ye Ala ja. لهداكم Ala ko n'aw kana. أجمعين. Bɛɛ lajɛlen. قل Ya Muhammadu a f'u ye. هلم شهداءكم Aluma aw kana. Shuhada ko n'a ka seerew ye. الذين Seere minnu. يشهدون N'olu bɛ se ka seereya. أن الله Ko Ala. حرم Hada aw filɛ ka bagan minnu haramuya ko Ala ye o haramuya ye nan'o seere. فإن شهدوا N'u sɔnna ka seere kɔrɔ. فلا تشهد Muhammadu kana seereya. معهم U nɔfɛ. ولا تتبع هوى الذين Kana sɔn ka tugu maaw ni dungo kɔ. كذبوا Maa minnu ye nkalontigɛli kɛ. بآياتنا N'an ka kuranɛ ayaw ye.